ilaha illallah subhanallah wallahi ne ka misi fil ne ka misi wor fil assalamu alaikum wa alaikum salam chigoroba kulubali ani te tala ni ne ka misi de wallahi ne ka fune jemani a woro de ni fune jemani woro de wallahi bila ne ka misi woro ni Blake bita fliga misi ma o ya nyana ma jori ko me misi fagade e be ni jori ga fune jema o diga fune jema re o jina ma dawo kana ne duga yade ne ka fune hatani nabi sama fabi to ka pata ni yore wallahi ya sinti ka bwala ni ba ne ka misi la wulika dima ne bi faga sita wallahi billahi ya famwa ijade ne ko misi be bolawa ay misi jamolo misi bi fa bolawa mun be bila so fera kulubali muma yira ko kulubali ke boucher bo makoya ne fora ni ngam misi fo patwar le wallahi kulubali ni ngam misi sura ni mi faga ka matunya mo de frake abena ta ka mulu bala de tenende ameta dugu bulona ameta kumake duti bulona ameta dugu bulona anata e fa bela wadi bila ne ngam misi woro anata dugu wallahi nagata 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 ni yasila ne et nabar bilani angata fodi bila kulubali zo